Malikura laminikala wanga foli bawe ni wakati ni na Malikura asigira kabi Washington DC. Au klube ana unyebe au denke na obalmake mudibo dambele kabi Washington DC. Ambalma o Malikura ka kibaria akumaba abena buli ninde kambi. Olasa Burkina Faso jamana fanga nyemo ye kuna fondiso ni abuwele ko France 24 aleka barako o nyonkiri jamana konnala mundela amena ni wala ni jemuka o konnala Ameriki jamana nyemo danka ni o Kamala Harris alebe dogokun kelen tagamala farafina gunka musirana Ghana marala amena atenta ni jemuka konnala o kofe ambe sorokata tumbutu marala irala ka foko lakanabaliya kibariyam numbe anga lasigide Al-Hussein Al-Haji alebena kana o segeseganye nunu de bena ke bi kibariya ani ka fara kibariya wore kan ina fo farikolo nyanaje mumena lase 600 au denke na obalmake mudibo dambele kabi Washington DC. Ambalma ou au danse kene kono Malikura sigirani wakati na ambe soro 102 FM kan Bamako ambe temeni kibariawe ola sisan ambe ta Burkina Faso ni jamana fanga nyemoro olu konye uka kunafundi 7 amfoma ko France 24 aleka kunafundi bara uka nyongiri mundela Kader Traoré kabi wagadugu ale willa ka segasegeli ka kola Kader Burkina Faso ka ministre so mi kunne foli kuna ale la sile lobo mi kono ayira ko dantigel na ke faragbera ka jabarani so min to ko France 24 ni ale ka jawo bo Burkina Faso fana kono Emmanuel Ouedraogo ka la sile kono ale ayira ko ni latika ni bora ko France 24 jadi ke la jenkulu mi ye Al-Qaeda ye ko ayi kuma di olu ka nyemama kama soro nin ke wale ndangante Faso kono ni la sile ni kono Burkina Faso ka kunafoli diso ka ministri ya yira ko ale ti faga furuku do kunafoli dilaw ka yerema oronyara ko nga olu ye latige do ta min kono bara min kan ngake ani min man kan ngake olu be lonni do kaban ministri Emmanuel Ouedraogo ya yira ko kere min warakata no kata bengani wale kala senkoro ko faso don bele jijanno kaseka ni majugu nunu kele kabo jamana kono ko ole koson ni maminu nana kaseka kumadi bengani kala ma inafo obe kumadi fanga nyema ma chugumina ko akera komi inafo we dibi kono mo jenkulu nunu bla senkelenka inafo Burkina Faso ka fanga nyema o abi ni latiga ni taniko mi ye dankare France 24 ka kunafoli diura Burkina Faso kono Burkina Faso ka kunafoli di jenkulu maseka ni ko ni jalaki folo ngami ye faragbera ka kunafoli di so yere nyema o ye olu ye ni dantigeli ni jalaki sabula oko olu ma dele ka kuma di ka ye jadikela jenkulu nyema sima ko nga olu ye Al-Qaeda ka nyema ka kuma le walawala o ka baro do kono min tɔgɔ ko chronique France 24 ko jalaki min lara olu kan ko olu ma jɛni o ye sabula o ma kangare gbasi olu ye ka bɔ u ka baarakɛtaw kan Burkina Faso kɔnɔ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso alibi o kibaria kelen kan a yirala ka fɔ an ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ kɛrɛnkɛrɛnlen la dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin ye waleya mun ma balo la ka sababuya kɛ jamana fanga ɲɛmɔgɔ u tun ye RFI fɛnɛ datugu walasa ani ku kunnafonidila wɛrɛ fɛnɛ jamana kɔnɔna la dɔw poroporila ka da u ka baara yɛrɛ tagasugu la kan o hukumu kɔnɔna la Bagasi Kura ale wulila ka se an balimakɛ Abdulaye Ouattara ma ni ale ye kunnafonidila ye Burkina Faso o ɲɛmɔgɔ ye a b'a hakilila di nin koya in na an bɛ se k'a fɔ ko nin man baara an si la ka tuguni jamana marabaga kura minnu bɛ an kunna nin wagati la olu yɛrɛ tɛ kɔnɔna ka lasɔmani kɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ mɔgɔ mana kuma di jatigɛwalikɛlaw ma k'olu bɛna sariya bɛn u kan donc min kɛra bi o man bari an si la bon an tɛ se ka don mɔgɔ ka hakilina na ka se k'a fɔ ko an b'a dɔn mɔgɔ bɛ min miirila a ko la nka an bɛ min dɔn o ye ko mɔgɔ caman de bɛ fana minnu b'a fɔ ko bi kunnafoni caman bɛ ka olu la olu tiɲɛ donc nka an tɛ se ka mɔgɔ ka miiriya t'a dɔn yɛrɛ yɛrɛ la parce que mɔgɔ dɔ bɛ kuma dɔ fɔ o ye dala kuma ye nka min yɛrɛ b'a tigi dusukun na o fana ye kuma wɛrɛ ye nka an bɛ min dɔn caman kɔni bɛ gɛrɛ an na k'a fɔ ko ayiwa bibi in na olu tɛ kunnafoni sɔrɔla i ko o tun b'a sɔrɔ cogo min na ni o kunnafoni sira ninnu ye. An fana y'a mɛn ko Burkina yɛrɛ ka kibaru dila o Burkina ka journaliste dɔ fana mɔgɔw b'o menacera i bɛ se ka mun fɔ ale ko la. An bɛ min fɔ dɔrɔn o ye ka welekan lase jamana marabagaw yɛrɛ ma o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ jango kunnafonidilaw fana ka se k'a lakana n'a fɔra ko an ye fanga bolo naaninan ye o b'a jira k'a fɔ ko jɔyɔrɔba de bɛ anw fɛ jamana mara la jɔyɔrɔba de bɛ anw fɛ jamana tagabolo la o kɔrɔ ko di jamana bɛ taa bolo min kan anw fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'a latilen nka ni a fɔra ko o bɛ
an dɔw bagabagara ka se ka a filɛ ni kumakanw ye ka an bagabaga ni jaw ye o bɛ mɔgɔ lasiran nka an bɛ min ɲini dɔrɔn jamana marabagaw ko se ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka kunnafonidilaw lakana ani ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ jango kunnafonidilaw ka se ka u ka baara kɛ lakanali kɔnɔ ni yɛrɛma hɔrɔnya ye. Ele yɛrɛ fɛ est-ce que i ka baara kɛ ko gɛlɛya donna ra? Bon kunnafonidila ɲɛnama bɛɛ kɔni gɛlɛya bɛ sɔrɔ a ka baara kɛcogo la cogo dɔ la nka an t'a fɔ ko a tɛmɛna ni sira ni ɲɔgɔn ye. O la sa an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagatinin na an bɛ taa Mali kɔnɔna la. Mali kunnafonidila minnu bɛ u miiriya ye mun de ye Burkina jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen ka France 24 ka datugu. An ka lasigiden kabi Segu ni o ye an balimakɛ Denis Albert ale ye kunnafonidila dɔw da sumusuma ko la. Kunnafoni bɔra ka bɛn mars kalo tile 26 san 2023 Burkina Faso jamana marabaw olu ye bataki bɔ min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko kunnafonidiso France 24 ko o ka baaraw sonsorola Burkina Faso kɔnɔna na ka sanga ni wale min ni o ye kuma dili min kɛ Bamaci wale tigila maa dɔw ma o siratigɛ kɔnɔna la an ye wulikajɔ kɛ ka Mali kunnafonidila dɔw hakilina sɔrɔ nin wale kan o maa fɔlɔ o ye Alexis Calamiri ye ale ye kunnafonidiso Mali o ɲɛmaa ye Bamakɔ. Ni i y'a jateminɛ a bɛ faamuya ka tugu u ye communiqué dɔ kɛ min ye a jira ko maa min bi fali la Sahɛli la o bala ka kumayɔrɔ sɔrɔ France 24 kan i y'a dɔn kɔni tubabu yɛrɛ ɲuman na apologie de crime a bɛ i n'a fɔ a bala ka falaw dɛmɛ a bɛ kuma dila mɔgɔ falaw ma a ka bon hakili ma. O de kosɔn u y'a fɔ ko n'o don a tɛna ye an fɛ yen tuguni ne hakili la u ye kun min fɔ min y'u bila ka tigɛ a bɛ faamuya ani France 24 ye min kɛ a tɛ bɛn mɔgɔ si ma. Madame Dorenche Sitan Sise kunnafonidiso min bɛ wele ko Segu TV ka bɔ Segukaw fɛ ale o ɲɛmaa ye a fana b'a hakilina di nin wale in kan. N'a fɔra ko an ye kunnafonidila ye kunnafonidila fana bɛ komi finitigiw don an bɛ taa information de ɲini ka traiter k'a di mɔgɔw ma ka jamanadenw ka kunnafoniya di jamanadenw ma o kunnafoni kuma dɔ la a ɲini cogo o b'a to an tɛ faamuya jamanadenw bɛ se ka dɛsɛ mɔgɔ dɔ la mais an ka baara kɔnɔna na anw man kan tɛ ka dɛsɛ a tigi la mais i kɛlɛɲɔgɔn fana a bɛ ka kɛ kun min na a bɛ ka tiɲɛni don i kun min na est-ce que kuma dɔ la fagali dɔw bɛ ale nɔ don ale nɔ tɛ wa donc n'i ma taa fana ɲininka ka hakilina dɔn a bɛ ka nin kɛ kun jumɛn na. Kunnafonidiso alternance n'a ɲɛmaaba ye Yusufu Sisoko ye ale fana bɛ a hakilina di Burkina Faso marabaw ka nin wale kan. Bon ne ye kunnafonidila de ne kɔni tɛ se ka o tɛ se ka diya ne ye cogo si la parce que ale France 24 de bɛ sini bɛɛ bi a bɛ se ka kɛ ne bɛ sini kunun France 24 bi a bɛ se ka kɛ ne bɛ sini a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye. K'aw hakili jigin k'a fɔ RFI ni France 24 olu datugulen don Mali kɔnɔ cogo min u datugura Burkina Faso fana kɔnɔna la o cogo kelen na. Denis Albert VOA tɔgɔ la ka bɔ Segu. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagatinin na an bɛ segin ka na Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dankan Kamala Harris ale ye farafina tagama dɔ daminɛ tagama min ni a bɛna kunɲɔgɔn kelen kɛ tagama in y'a lase Ghana Kajatu Tarawele ale bɛ a ko walawala ye Kajatu. Ntɛnɛndon Ghana l'Amérique jamanakuntigi dankan Kamala Harris ne Ghana jamanakuntigi Nana Akufo-Addo ka kan ka ɲɔgɔn ye kɛ ka kuma taabolo caman kan misali la. I'm very excited about the future of Africa. I'm very excited about the impact of the future of Africa on the rest. Olu la yakubaliw ani basigiliw siraw farafina tilebiyan fanfɛlaw la. O kɔfɛ a kan ka kɛnɛ sigi kɛ ne kunnafoni sɛnsɛlaw ye. Bi ntɛnɛn kelen na l'Amérique jamanakuntigi dankan kan ka taa Vibrat Space fana lajɛ Accra, Ghana faaba kɔnɔna na. Vibrat Space ye cakɛda ye min bɛ baara kɛ ka dɔnko ani seko fitinɛ yelenw sifinw dɛmɛ ka u ka fɔlisenw lacari yaasa u bɛ se ka lakodɔn cogoya min na. Jabɔla Idris Elba ani Cheryl Lee Ralph bɛna fara Kamala Harris kan a ka taa Vibrat Space ka yɔrɔ lajɛliw kɛ ɲɔgɔn fɛ. A yɔrɔ kelen nin kɔnɔna la u ni fɔlikɛlaw ani artiste wɛrɛw kan ka ɲɔgɔn ye. Vibrat dagayɔrɔ bɛ Freedom Skate Park de kɔnɔna na yɔrɔ min kɛra skateboard farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ fɔlɔ ye Ghana jamana kan. Ne a bɛ baara la ne baara bɛ kɛ a yɔrɔ kɔnɔ kosɛbɛ. Ntɛnɛn fitirimagɛn na Ghana jamanakuntigi Akufo-Addo ani a furumuso Dame Rebecca Akufo-Addo olu bɛna l'Amérique jamanakuntigi Kamala Harris ani gentleman Duke Emoff bisimila
surafana ba kɛnɛ kan min be wele nansarakan na ko banke min n'a labɛnna u tɔgɔ la mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna de welelen don a banke la ka fara farafina tungaladenw ka kulu min be l'Ameriki jamana la yan kan tarata don na l'Ameriki jamana kuntigi dankan Kamala Harris be taa kuma ta Château de Cap Costo la yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnen lawale la farafindenw minnu minɛna jɔnya la tun be bila jikan sisikulun kan a yɔrɔ de la ka taa l'Ameriki jamana kan arabadon l'Ameriki jamana kuntigi ani Ghana musobanganaw sani feerekɛlaw ne a business woman olu fɛnɛ kan ka ɲɔgɔnya kɛ o waati kelen kɔnɔna na a furucɛ ale be taa musobangana 2 ka chocolat dilan usine dɔ lajɛ araba wulala l'Ameriki jamana kuntigi a n'a ka délégation bena taa Tanzanie jamana kan in furtherance of the conversation we started 2 years ago. An balimaw an be tɛmɛ ni Mali kura kibaruya an be segi an be taga Mali kɔnɔna la lakana ko a be cogo di ni wagatini la Mali jamana kɛɲɛka yanfan la kɛrɛnkɛrɛnlen la Tumutu mara la yaasa ka se ka jaabili sɔrɔ na an ka lasigidenw be ni o ye Alfuseni Alhaji ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la Alhuseni basigi bɛ kana dɔɔni dɔɔni lakana ko ta fan fɛ Tombouctou mara kɔnɔ jatigɛ wale ma bɛ ka u ka kow kɛ misira wɛrɛ ye bingani walew bɛ kɛ ni sanfɛ mugujugu filili ye dɔgɔkun 2 ashara ni bingani wale tɛmɛnen kɔ mugujugu filila ka ɲɛsin sumpi dugu ma ɲafɛnkɛ mara la dɔgɔkun tɛmɛnen dugumisɛn caman na jatigɛ wale mɔgɔw ka hakilinaw de bɛ bato dugumisɛnni wɛrɛw la jatigɛ wale mɔgɔw donnen do Tombouctou sira kan gundam ka tɛmɛ ɲɛfunkɛ fɛ bingani wale de bɛ ka caya ni sira kofɔlen nunu la Mali woromasiri taabɔ ka baaraw bɛ senna min bɛ lawarili kɔfɔ n'an ko patrouille bingani walew ka fɛɛrɛ ye ko damadɔw ye wolomasiri taabɔ mana tɛmɛ u b'u ka bingani walew kɛ walima yani wolomasiri taabɔ ka se u b'u ka bingani walew kɛ Menaka marabolo fan fɛ halisa maaw bɛ k'u ka sigiyɔrɔw bila ka taa u kuma dogo yɔrɔ wɛrɛw la ka sababuya kɛ kulu marifatigiw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ a yɔrɔ kofɔlen na OCHA n'o ye diɲɛ tɔnba Nations Unies ka bolofara ye min bɛ kuma maa kuma dogolew kan a ka sɛbɛn na mars kalo tile 22 tɛmɛnen a y'a yira ko mɔgɔ 8,000 bɔɲɔgɔnko de bɔra u ka sigidaw la Menaka ani Kidal mara la ka taa yɔrɔ wɛrɛ minnu y'u ka yɔrɔ bila u bɔra dugu minnu la u kofɔlen filɛ Tinfadimata Tadiriyant Edeliman Ikadewan ani Agata Gambo o mɔgɔw taara sigi Menaka ani Kidal dugu kɔnɔ OCHA ka sɛbɛn y'a yira ko mɔgɔw bɔra u ka yɔrɔ la février kalo ani marsi kalo la san 2023 kuma kuncɛla CICR baarakɛla mɔgɔ minnu wele kura mars kalo daminɛnen la jatigɛ wale mɔgɔw fɛ u bilara dɔgɔkun tɛmɛnen na u tun wele kura Gao ani Kidal furancɛ la ni Alhussein Alhaji kala seli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. An balimaw ni wagati na an be tɛmɛ ni duniya kibaruyaw ye an ye minnu sɔrɔ ka di aw ma o filɛ nin ye Kenya olu ka polisilakaw o ni nisɔngoyabagaw olu kɔni karila ɲɔgɔn na u ye sisi kɛru u ma ka sababuya kɛ fanga sinamatɔn ale ye weleweleda kɛ k'u ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira ni o ye Raila Odinga ni ale y'a yira k'a fɔ ko jamana min bɛ senna ni wagati na ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Uhuru bolo William Ruto bolo ko ale kɔni a ye sebagaya sɔrɔ ni y'a ka weleweleda filanan ye ka ɲɛsin u ma a y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kalafili laban mun kɛra ko ale ka sebaya ko o suɲɛna o de la ani ko Ruto ka fanga ko o tɛ fanga ye mun bɛ sariya o hukumu kɔnɔna la o kɔfɛ an bɛ boli an bɛ taa Faransi a yirala k'a fɔ ko ka Assemblée nationale ni o ye wasadenw ka so ye ko ale kɔni a hakelen don ni o bɛ komi mɔgɔ dɔw y'a ta k'a suɲɛ bɔlɔlɔ sira kan a yirala k'a fɔ mɔgɔ minnu ye nin kɛ o ye mɔgɔ ye minnu bɛ Rusi jamana kanu na n'u b'a fɔ ma angilɛkan na ko no name ni o bɛ komi i b'a fɔ tɔgɔ t'u la ka sababuya kɛ ka jaabili ka wuli ka ɲɛsin Faransi bɛ kɔkɔrɔmadonni min kɛ ka ɲɛsin kɛlɛ bɛ senna ni wagatini na Ukraine ma ni laseli kɛra ka ɲɛsin AFP ma walasa u ka kamalen bɛ ni a tɔgɔ ko Ivan Fontarenski ni ale ye u ka directeur technique ye bɔlɔlɔ koɲa la a ye nin laseli kɛ o kɔfɛ n balimaw an bɛ taa Bani Israɛla ni baara ɲɔnkiriliba o kɔni u lawaleyalen do nin wagatini na ka sababuya kɛ jamanadenw wulilen do k'u ka nisɔngoya k'o yira
jamana fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye Benjamin Netanyahu ale bɛ fɛ ka yɛlɛma mun ta k'o don sariya ko o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ an balimakɛ ko Arnold Bar David ni ale y'u ka Histadrut o ɲɛmɔgɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw ka bɔ ka baara ɲɔnkiri yaasa jamana bɛ fɛ ka ni laɲini min kɛ a bɛ se ka dan sira la cogoya min na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw Malikura a bɛ senna Malikura ale bɛ sɔrɔ 102 FM kan ni bɛ Bamako Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 102 ni tominani kan Abidjan an bɛ a kɛ to ɲini ka fɛ fiɲɛ tulukala 99 kan Burkina Faso an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 102 ni tominani kan an bɛ sɔrɔ fana an ka page Facebook kan ni o ye VOA Bambara aw kana ɲina mɔgɔ minnu bɛ YouTube fana kan an bɛ se ka sɔrɔ yen fana VOA Bambara ni wagati na an balimaw an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye an bɛ taga Mali kɔnɔna la kiritigɛlaw olu ka lafasakulu min bɛ ni a bɛ wele ko Silima ale ni Mali ka kubeda soba ni a bɛ fɔ a ma ko Cour suprême o kɔni ye jaabi ta ka bɔ ka bin Silima mɔgɔw tun ye sariya in sɛzi k'a fɔ ko waliya dɔ tun bɛ sen na ni ale tun bɛ yɛlɛma don kiritigɛlaw ka lahala dɔw kɔnɔna la k'olu fɛ ko t'o ye nka sariya sunba in a y'a ka jaabi di Mohamed Danyogo ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin koya in na. Mali sariya tigɛ soba bɛ n'o tɔgɔ Cour suprême ale baarakɛlaw yɛlɛma kɔntun donna u ka taabolo la walasa u ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la san 2 a tun farala o si kan mun kɔni ye sariyatigɛlaw ka lafasatɔn bɛ n'o ye Silima ye o kɔni tɛ yira k'a fɔ u ma jɛn ni o ye o kɛra janvier kalo tile 3 tɛmɛnen kiri kɔni o tigɛra alamisa tɛmɛnen mun kɔni ye Silima maaw ye olu ma jo sɔrɔ Mamadou Gisse n'ale ye sanfɛ kalanso ye n'ale bɛ sariya kalan an k'ale hakilinata lamɛn ni kiri in kan. On est Cour suprême ka ni kɛlɛ o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na u jo tɛ se ka y'a la cogo si la ka sababu kɛ a fɔlɔfɔlɔ Cour suprême mɔgɔw de ka laɲini ye nin ye filanan sariya nin taara olu yɛrɛ de kama ka se ka dɔ fara olu ka hakɛ kan sabanan o b'a yira k'a fɔ ko kiiritigɛ laban yɛrɛ ye yɔrɔ min ye o de ye Cour suprême o tuma n'aw ni olu bila ɲɔgɔn na ne t'a dɔn cogo si la n'aw bɛ se ka se sɔrɔ olu kan ka sababu kɛ olu fana bɛ k'u ka hakɛ de matarafa. Sani sariyatigɛlaw ka lafasatɔn Silima ale kɔni ka yira k'a fɔ a ma jɛni ni sariya kofɔlen ye mun bɛ yɛlɛma don Cour suprême maaw ka ko la mun kɔni ye sariya fɛsɛfɛsɛsoba n'o ye Cour constitutionnelle o maaw t'u welela olu kɔni t'a yira k'a fɔ ko sariya in ko a tun kɔni a man kan Mahamadou Gisse. Nin sariya sun ye a tun yɛrɛ la k'a fɔ k'a ye sariya sɔsɔ ka sababu kɛ Cour constitutionnelle fana tun welela nin bɔgɔ jeninen kan ɲininkali kɛra k'a fɔ ko yala olu hakilinata ye jumɛn ye olu tun y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na fɛn min ye hakɛ min farala Cour suprême magistrat kan o hakɛ o man kan n'a ye ka sababu kɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de dama ka kan fonction publique hukumu sariya kɔnɔna la. Ni sariya tigɛlen kɔ Silima maaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu tɛna dan Mali sariyasow ma sabula Mali bɛ CEDEAO de kɔnɔ CEDEAO sariyaso ko u na taa o yɔrɔ la. Komi an bɛ jamana tɔnsigi jamana kɔnɔ tɔnsigi dɔw de kɔnɔ n'o ye CEDEAO ni a n'a ɲɔgɔnnaw ye olu fana sariya sun dɔ de b'olu bolo o y'a yira k'a fɔ ko ni maa min ma sɔn i ka jamana kɔnɔ kiiritigɛ ma i bɛ se ka se olu ma n'i ka hakilina ye. Ni sariya min tigɛlen filɛ nin ye alamisa tɛmɛnen ale bɛna gɛlɛya wɛrɛ de fara halisa Silima ani Cour suprême maaw olu ka baaraɲɔgɔnya o kan. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.
basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 marisi kalo tile 11 ka kunci a tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kuncɛ a tile 27 farafinagun club 12 de bɛna u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. An balimaw an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye an bɛ to hali bi Mali kɔnɔna la an bɛ to yɔrɔ min na a bɛ fɔ a ma ko Jelibu ni ale bɛ Kayi mara la o sigida mɔgɔw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira ka sababuya kɛ k'u fɛlɛ tɛ damanko ye mun de la Isa Bacili ale tagara nin kɛnɛ in kan yaasa ka se ka faamuyali di VOA lamɛnnikɛlaw ma Isa. An bɛ commune de Jelibu la ani Kayi cɛ o bɛ jɔ kilomètre 65 ɲɔgɔn na dugu saba ni o ye Serenati ye Ɔrɔnyewa ka taa se Sarayɔrɔ ma olu maaw de filɛ ka bɔ k'u ka nisɔngoya jira k'u jɛni tɛ ni dama ka sigi u ka yɔrɔ la. Kabini salon an n'u bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ mun ye sanu u bɛna a ɲini an ka sigida la an y'a yira k'a fɔ an t'a la sabula anw tɛ sanu nafa dɔn dɛ anw bɛ balo an ka daba de la anw bɛ balo an ka cikɛ de la dugu duuru ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u tɛ nin ko in na an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ nin dugukolo in de la an bɛ balo yan de an ka jiw bɛ bɔ yan de an ka baganw yɛrɛ fana bɛ balo nin yɔrɔ in de la u nana u bɛna an ka sigida tiɲɛ nka sisan anw kɔni bolo u tɛna an ka sigida tiɲɛ dɛ u bɛna anw yɛrɛ de tiɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ min bɛ nin damako in na aw bɛ nin misi bɔ aw fɔ ko dan bɛ misi bɔ ɲɔgɔn Modi Tumani Sidibe dugutigi y'a fɔ k'u t'a la bi u t'a la sini u ko gouvernement de papier d'olu ma k'u kana dugukolo lajɛ ni sanu b'a la u ka bɔ dugutigiw kuma sɔn bi u ma sɔn sini san fila n'u bɛ ɲɔgɔn na fan bɛ kɛnɛ min ka bi bawo a bɛna kɔlɔlɔ min lase an ma a bɛna min lase an denw ma a bɛna min lase an mɔdenw ma an b'a conséquence dɔn olu ma ko t'a la u b'a ɲini ka t'u faso jɔ k'an faso ci an t'a la bi an t'a la sini. Jabi Gandega on leur a fait comprendre. An y'a jira ɲinini bɛna kɛ yɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ dɔ mun ni a kɔrɔnɔn don sabula anw bɛ balo yen de an ka baganw bɛ balo yen de an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o yɔrɔ de la an ka cikɛ yɛrɛ fana bɛ kɛ yen de an n'u ka ɲɔgɔn yew la an y'a jira k'a fɔ an tɛ sɔn a ma mun ye sanu kana ɲini kuma tɛ ko ka bɔ an ka sigida in na. Et que nous n'accepterons pas qu'il y ait une exploitation dans cette zone. U ka sifinnakaw olu fana y'a jira k'a fɔ u tɛ nin sanuko in yɛrɛ de la Jula Sumare. Ala an na ku ye kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ ka nisɔngoya yira problème wɛrɛ tɛ voilà problème minière de don c'est-à-dire exploitation de mine quoi o de kuma bɛ sen na kabini san fila ɲɔgɔn na jeunesse tɔgɔya la an t'a la bi an t'a la sini. Taama in senfɛ musow ka fɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni ye u ka denmisɛnw fanfɛla la Tibilen Njayi. An b'a fɛ ka dabila de an denmisɛnw bɛ tiɲɛ sunguru bɛ tiɲɛ kamalen bɛ tiɲɛ dugu bɛɛ bɛ tiɲɛ nin ko in kɔni an t'a la sini an t'a la bi a ka dabila o de ka ɲi. Société Onda ni olu bɛ ka ɲinini kɛ nin yɔrɔ in na olu ka lasigiden mun bɛ an ye ɲininkali tengu ale la an ka a lamɛn. Ne tɔgɔ Boubacar Dambele n bɛ baara kɛ Société Onda Mali la comme interprète démarche fɛn fɛn kan ka kɛ pour que an ka se yan bi an y'a daminɛ ɲinɛ an y'a kalo 8 a bɛ salon samiya an bɛ démarche la ko foyi daminɛ man nɔgɔn mais ni hakiliw sigira ɲɔgɔn kan n'an ye ɲɔgɔn faamu a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ bɔ a kɔnɔ. Nka mun ye commune maire ye an ma se k'o sɔrɔ mun ye laseli ko kɛ an ye ayiwa kun jumɛn na nin baara in sigira sen kan an ka minisiriso mun ni u ka baara bɛ ɲɛsinnen an ka dugujukɔrɔ nafolo ma u ka ciden don olu yɛrɛ kɔnɔnen don araba in na commune de Jelebu la Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ni sunkalo kɔnɔna la glasi koɲa a bɛ di Koro mara la gɛlɛyaba de b'a la ka ɲɛsin musolaka minnu b'a feere ka sababuya kɛ kuranko ye Tijani Wedrago ni koɲa a bɛ di.
I n'a fɔ Mali fan caman Koro mara la ɲinan sunkalo ale ni tileman donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛ kulela ni finteni ale ni tile de ye ka fɛɛrɛ ɲini o la tasumaya la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o kɛn bɛ ka gilasi kɛ sanbala ɲɔgɔn ye Koro mara kɔnɔna na wa musolaka caman kɛn bɛ ka kɛ u ka jagokun ye Mariam Dara ale ye a baarakɛla dɔ ye an k'ale lamɛn. Donc ne ka baara ye gilasi baara de ye donc an bɛ gilasi de togodala mɔgɔw bɛ na gilasi t'an bolo 4000 3000 ka taa feere donc an bɛ ka gilasi tala de kɔnɔ sisan a ma na fɔlɔ donc n'o nana o bɛ gilasi ta ni sunkalo sera an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo. Sanni feere la dɔw bɛ bɔ togodaw la ka na san ne ka k'u kɔ segin ka taa feere Isa Gindu ale ye baarakɛla dɔ ye. N bɛna gilasi ta sirilen n b'a ta tantan n bɛ taa an fɛ yen n b'a feere 20 sasema in n b'a ta 4 n t'a feere an fɛ yen 15 ani Koro kilomètre 20 n bɛna sɔgɔma n bɛ segin ka taa 2 heures waati. Musolaka caman y'a yira n na k'a fɔ ko nafaba de bɛ gilasi feere in na kosɛbɛ nka gɛlɛya kelen mun b'u kan o bɛ tali kɛ kuranko de la i n'a fɔ Yadiko Jallo b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na an k'ale lamɛn. An kɔni an ka clients bɛna gilasi ta ala ko tiɲɛ bi kuran ko tigɛra an ko sirannen don dɔɔni parce que an ka gilasiw commencera komi yele la ala y'a kɛ kuran nana an ye dɔɔni sɔrɔ ka di an ka clients ma. Baara in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen n'i ka gɛlɛya don Isaka Zoromɛ ale b'a ta fɔ an ye. Jiko problème fana b'an da la madame ji ɲini k'an b'a siri ka kɛ gilasi ye mais a tɛ sɔrɔ fo an bɛ obligé ka ji sachet de san 100 tan an b'o san Burkina b'o bolo ma bankasikaw bolo an b'o de k'a la an b'a feere o ma. An y'an sen fa ka se cakɛda min kɔni jɔlen don kuranko kan Koro nka an ma maa sɔrɔ mun b'an ka ɲininkali jaabi nka u ka baarakɛla dɔ mun y'a kanu a tɔgɔ ka to dogo la a y'a yira n na k'a fɔ ko san o san musolakaw bɛ firigo caman de san nin baara in kama wa kuran tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen ta olu wajibiyelen don waati dɔw la ne ka yɔrɔ dɔw tigɛ k'a di yɔrɔ dɔw ma o dun tɛ taa degun kɔ Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Balimaw ni wagatini na an sera an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ma Siyaka Tarawele palan bɛ cogo di? Senantolantan kunda farafina kan n'o ye farafina gun senantolantan ɲɔgɔn danba ye san wɛrɛ b'a fɛ ŋɔni naani ta bɛ tan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a éliminatoire tile naaninan hukumu kɔnɔ Gambi bɛ Mali bisimila o ɲɔgɔndan bɛ tan Casablanca Maroc jamana kan sini tarata marisi kalo tile 28 san 2023 hakilina kelen don Mali senantolantanaw fan fɛ n'o ye cɛ kɔrɔbalenw ye ka se sɔrɔ Gambi kan sini ɲɔgɔndan na walasa ka qualification sɔrɔ kama sɔrɔ éliminatoire ɲɔgɔndanw ma ban n'o ye ka sigi n'a ye ko Mali bɛ ye Côte d'Ivoire kan kɛnɛ kan kama sɔrɔ ɲɛbila ɲɔgɔndanw ma kuncɛ tile 3 ɲɛbila ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ groupe G la n'o ye Mali ka kulu ye o ɲɛkun bɛ Mali bolo kuru 9 hakilina jiginna tile 3nan na Mali ye sebaya sɔrɔ Gambi kan juma tɛmɛnen Bamako yan celu 2 kanankolo Aliou Dieng Mali senantolantana camancɛ ma. Retour match ale kɛra cogo min na n'Ala sɔnna ma an b'an jija retour fana ka kɛ ten cogoya la avec beaucoup de sérénité an bɛna préparer bien bon comme il le faut. Amadou Aïdara n'a bɛ wele Dudu ale seginna o kuma kelen kan Mali senantolantana camancɛma don. Match retour an confiance bɛ yen nɔ déjà an ye match 3 kɛ an sebaya 3 sɔrɔ an contannen don 9 points an bɛ continuer ka baara kɛ hali bi an bɛ fɛ ka match bɛɛ de gagner. Boubacar Kiki Kuyate Mali senantolantana kɔfɛma a y'a yira Mali ka se sɔrɔ kan Côte d'Ivoire b'a fɛ ŋɔni 3 ɲɛbila ɲɔgɔndanw bɛɛ la o bɛ olu hakili sigi ka ɲɔgɔndan ba yɛrɛ ma kɔnɔ. Match retour la an bɛ arme wɛrɛ de ɲini u kama pour que k'o gagner parce que éliminatoire in na an tɛ fɛ ka match foyi perdre objectif y'o de an bɛ fɛ ka match bɛɛ gagner a b'a to an ni confiance bɛ don kan kɔnɔna la. Ka fara o kan kan Côte d'Ivoire b'a fɛ ŋɔni 3 bɔra dɔgɔ kɔrɔ ka bila san wɛrɛ b'a fɛ ŋɔni 4 na VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala Seribo. An balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya an ye nin de sɔrɔ bi ka di aw ma an ka foli bɛ Mɔgɔ Lamini Tarawele a Misira an bɛ Ibrahim Cero fɛnɛ fo a n'an kanubagaw bɛɛ an ka foli bɛ Adama Jara ale bɛ Bagineda
adama jara mun fana ba bangon na nga foli bale fene ni labena Sheikh Umar Tiro fe ni ani ambalmumso Zainabu Abdurrahman Modibo Dambele ale tume kuma baranina aw ni ce aw ka lamenina aw kan ben shenwere jadu di ale mo kelebe do so ini papa mo be nyongo lo ko kelebe ka via bamra wele kada mina itajeni Modibo Dambele kodi ale mo kelebe emra wa itajeni